Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi folike kanyesi akasango hiji deumo au munu yedanaya takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nantara herela kasegi herela dumunun kay berebereli kay nam moko be bien fenfena uba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur minto ma no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyamo ya ko fenfen ajora jorola kaniso jamola kamago berebere ka koto mogo tala mogo te mindo ka nyeira mogo la anyo barade soro dunya la kumukele kono akoka au bela jele la dunya silame munu me mali kono ani munu sigiro beno do jiye jamana were umo ka fo sanwere o hijini o umura o baraw labe on damne nakaba op mana au munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basiki kono agence dunya akeme ko fere bela jele tige ka hiji ke chugo nyuma kala on bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya au ka bato ke yoro la dumuni laki ka sanuma obi tobe ka bla au ka bulo ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jole olu be au no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be bawo bulu kuma do o ka busa ne de singa di agence dunia travel service jenyu ankele mimbe au ka hiji ni au ka humura ke ka nya ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Mali denmisɛnninw kalandenw siniɲɛsigi ɲɛsigibaw sini sɛnɛ o bɛ daminɛ kabini bi san 20 ko ɲɛdɔli kɔfɛ sɛnɛko ta nasira fɛ sewukaw fɛ yen bi-bi na min ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada n'o ye Agri-Sup ye ale nana ne kana i coko Bamakɔkaw fɛ Sotiba ACI la université kɛnyɛrɛye ta min lakodɔnnen don jamana fɛ bi a fɔ ko min ye Agri-Sup ye Agri-Sup ale fɛ yen kalan ale bɛ kɛ licence la master ale ni doctorat aw b'a fɔ min ma ko LMD min ye u ka école karamɔgɔ jolenw ka bɔ diɲɛ fantan naani bɛ ani sɛnɛ dɔ b'an kɔnɔ sini sɛnɛ ɲɛsigibaw olu bɛɛ lajɛlen b'u bolo kalansen minnu bɛ kɛ u fɛ yen o ye agronomie ye zootechnie médecine vétérinaire ka taa se agrobusiness ma min ye DIT o diplôme bɛ sɔrɔ u fɛ yen licence ani master diplôme fana bɛ sɔrɔ u fɛ yen Agri-Sup ale ko ko kalaninjɛ o ti foyi ɲɛ f'i ka taa kɛnɛ kan ka taa ko ɲɛdɔn o la sa u kɛlen don k'o kalan sigi sen kan ni maa ma falenw ye minnu bɔlen don diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ kana Agri-Sup k'ale kɛ ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye sɛnɛko ta nasira fɛ Mali jamana ale kɛlen don ka kɛnyɛrɛye sanayɛlɛ kalanso min lakodɔn sɛnɛko ta nasira fɛ an ka jamana kɔnɔ a fɔ ko Agri-Sup o hukumu kɔnɔna na sa kalanso belebeleba min bɛ Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna ani Mali kɔnɔna na n'o ye sɛnɛko ta nasira fɛ Katibugukaw fɛ IPR IFRA a n'o bolo fana bɛ ɲɔgɔn bolo u kalekan de sa sɛnɛ n'o ye siniɲɛsigi kɛnɛ ye o kalanbaw o dɔnbaw o ni o siniɲɛsigi baarakɛbaw ɲuman k'olu sigi sen kan a ye boli joona a ka taa Sotibakaw fɛ yen Agri-Sup ka taa aw tɔgɔ sɛbɛn ni maa min ma se ka yen sɔrɔ u ka WhatsApp sira o ye 74 98 74 47 ye telefɔni sira o fana ye o kelen ye min ye 74 98 74 47 a ye boli a ka nkalon bɔ an da. Rentrée académique 2026-2027, votre avenir commence ici. Chers étudiants, nouveaux bacheliers, professionnels du secteur public et privé, l'Université africaine franco-arabe UPAFA a le plaisir de vous annoncer l'ouverture des inscriptions pour l'année académique 2026-2027 en licence, master et doctorat. Rejoignez une institution engagée dans l'excellence académique, la recherche et la formation de leaders capables de relever les défis de demain. Comme formation disponible en licence, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 25 000 francs CFA. La formation pédagogique est de 300 000 francs CFA. Quant au master, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 51 000 francs CFA. Et pour la formation pédagogique est de 500 000 francs CFA par an. Enfin, le doctorat, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 65 000 francs CFA. Comme formation pédagogique est de 1 200 000 francs CFA. Les places sont limitées. N'attendez pas la dernière minute pour garantir votre admission. Une seule adresse à retenir, rectorat UPAFA Sotiba ACI.
près du monument de la victoire. Faites le choix de l'excellence. Construisez votre avenir. Inscrivez-vous dès aujourd'hui pour la rentrée académique 2026-2027. Université africaine franco-arabe UBAFA, ensemble vers le savoir, l'innovation et la réussite. Aw bisimila hôtel Lafiya la. N'i ko hôtel Lafiya, wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. An filɛbaaw ani an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye alamisa ye utukalo ale tile 13 ye bi ye san 2026 ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Fala ye dogodumangaw an b'u fo ka drali baarakɛla bɛɛ lajɛlen o fo min ye kalifabugukaw ye k'olu fana fo nin bɛɛ lajɛlen ye Kolokani sira ye Fala ye sɔgɔmada in na k'an bɛ k'u ka forfaiw ba ko nka k'a lamɛnli ka fisa an bɛ dugawu kɛ halisa Ala ka forfait ko nɔgɔya volume n'a ɲɛna n'a dilanna a ka fisa an bɛɛ lajɛlen ma Fala ye volume ka ɲɛ o de ka ɲi nin waati in na Fala ye kuma misɛnw ka ca Mali kɔnɔ dɛ nka cɛ ka kuma mɔgɔ tɛ nin bɛɛ kuma ɲɛ ni k'i bɛ nin bɛɛ kuma ɲɛ i bɛ mɛn kuma na k'a sɔrɔ i ma kuma Ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma an tɛ foyi la an ka tɔnɔ kɔ ɲuman tɔnɔ juguman tɔnɔ maanifin tɛ foyi ye i ye min kɛ kɔ n'i seri kumakan na a b'i kisi ko caman ma n'i janto i ka layiduw la a b'i kisi ko caman ma n'i y'a dɔn k'i ye maa ye a dɔn ko tɔw fana ye maa ye Fala ye maanifinya ye nin dɔrɔn de ye Kasange ani Bamunan cɛ foyi tɛ bɛ se ka min kɛ kɔ don dɔ la dɔrɔn a fɔ ko ko Kasi min kun bɛ yan dɛ o fana bɛ fɔ an ka sɔn o ma diɲɛlatigɛ yɛrɛ kɛcogo o ye Fala ye maa si t'i tile kɛ i b'i ka waati de kɛ wa sarati o t'i jɔ n bolo Fala ye fantanya tɛ degun ye koyi wa waritigiya fana tɛ cɛkisɛya ye bɛɛ lajɛlen n'i dacogo don i m'a ye nanzaraw ka maanabɔla dɔ bɛ yen ale ye n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min na bamanankan na sabula n tɛ fɛn ɲɛnama in tɔgɔ dɔn bamanankan na quoi fɛn ɲɛnama dɔ de don a bɛ balo bɔgɔ de la ale cɛ ka jugu ale b'i kun bɔ de ka tile la ka tila k'i kun don a ka dumuni bɛɛ bɛ kɛ dugumana na ale de y'i kun bɔ don dɔ la ale ɲɛ bɛ firifirinin na firifirinin cɛ ka ɲi o bɛ taa filɛri ɲumanniw na a bɛ taa yiri ɲumanniw na ale ye firifirinin lajɛ k'a yɛrɛ lajɛ ale ko ko tiɲɛna ko Ala ye nin sɔn dɛ ko a ma ka di wa min filɛ a cɛ ka ɲi a bɛ taa se bɛɛ bɛ k'a ye k'ale filɛ k'ale yɛrɛ lajɛ ale bɛ bɔgɔ de la yan n'ale bɔra bɔgɔ la ale ka balo bɛ gɛlɛya Fala a y'u to la dɔrɔn denmisɛnninw nana ka na firifirinin minɛ k'a fara k'a fili kɛrɛfɛ ka tɛmɛ n'u yɛrɛ ye a ko ko ja k'ale ka bɔgɔ la balo in ka fisa a ma dɛ maanifin kan ka o de jateminɛ min b'i bolo kana jɔ o la o de ye halala ye Fala i b'a jateminɛ an ka adamadenya la Ala bɛ misali da an ma don o don ne b'a ɲini mɔgɔ fɛ ni mɔgɔ min sera ka tori su tolilen o ka na n'a ye Fala i delila k'a ye ko tori ka ko bɛ se mɔgɔ ma tori bɛ balo a halala de la
tori ti toli fɛn o fɛn bɛ balo a halala la olu ti toli fala ye maa si tɛ se k'a fɔ ko n delila ka tori tolilen jɛgɛ filɛ jɛgɛ kasa ka go dɛ jɛgɛ bɛ balo jɛgɛ wɛrɛw de la a bɛ ji la ye mɛ n'i y'a jateminɛ i b'a k'a fɔ ko jɛgɛ kɔni mana bila dɔrɔn a bɛ toli maaninfinya la ala kɛlen don ka nin bɛɛ lajɛlen kɛ k'a yira an na barika ko ta na sira fɛ fala ye a jateminɛ dɔrɔn n'u ye fali minɛ u bɛ doni d'a kun u b'a gosi u b'a jogin u b'a fɛn bɛɛ nka e delila ka sɛgɛ ye ka tɔngɔnɔ den ta han parce que tɔngɔnɔmuso ni tɔngɔnɔ cɛ n'u bɛ jɛ a bɛ kɛ gundo de la fala ye barika de bɛ u denw na wa n bɛ fɛn kelen fɔ bi maaw k'a kɔrɔbɔ k'a lajɛ n'i taatɔ don dugu la fala ye n'i yɛlɛla tɔngɔnɔ kan segin dɛ n'i yɛlɛla tɔngɔnɔ kan segin dɔ i bɛ taa dugu taa min na i tɛ foyi ye ni ɲani ni kabako kɔnɔguwan tɛ ninnu ye bilasiraliw ye an k'a dɔn k'a fɔ an ka jamana kɔnɔna na bi kɔnɔguwan bɛ maa minnu na a banba ye jabaru masa ye fala ye degun bɛ maa minnu kan u k'a dɔn k'a fɔ ko ala de b'a wuli bi ka gɛlɛma ani diɲɛ wulila tɛ kelen ye bɛɛ lajɛlen n'i ka waati don an bɛ bɛɛ fo nin ye an donkan ye bi sɔgɔmada in na kibaruya minnu b'an bolo sangaw olu ka musow k'i min bɛ n'o ye misira ye fala ye 15,000 k'olu sera k'o sɔrɔ dɔrɔmɛ dɔrɔmɛ faralen la ɲɔgɔn kan ko ka taa di wolomasiri tabaw ma sandarikaw fɛ yen wolomasiri tabaw fana ye maaw ɲɛji cɛ ye kosɛbɛ ka balo di guwa 60 ma olu ka se k'o kɛ ka u yɛrɛ ma dɛmɛ n'o ye kucalakaw ko ko kaba bɔlen don han anw segukaw ko ko maa ɲɔ bamakɔ yɛrɛ de y'a mɛn ko kaba n tɛ ne kun t'a dɔn k'a tɔgɔ ye kaba ye fala ye don ɲumanw dɛmɛna maa ɲɔ ko a bɔlen don bi nka min ye kucalakaw bɛ ka mun dun nin waati in na k'o bɛ ka bɔ sikasokaw fɛ yen kajolo musow n'o ye ekɔlikaramɔgɔ musow ye kalan kɛra olu kunna u yɛrɛ ka se ka kɛ karamɔgɔ ɲɛnɛmaw ye karamɔgɔ jolenw ye an n'an da don o la bankasikaw fɛ yen olu fana y'a yira sa k'a fɔ ko min ye sumanw ye u sɔngɔ basigilen don kosɛbɛ nin waati in na denmisɛnninw tɔgɔla dɔgɔkun o kurumukarili kɛra kunungo général de corps d'armée Ismaël Wage ale taara fanga jɔyɔrɔ fɛ o kɛnɛ kan CNT maa ɲɛma n'o o ye général de corps d'armée Maliki Jaw ye ale ye ngilɛw ka lasigiden b'an fɛ o bisimila denmisɛnnin minnu fana bɛ yen n'olu bɛ baara kɛ fu falaki jamana tɔgɔ la n'a fɔ ma volontaires olu fana ka ɲɛma n'o ye Usumani Sina ye ale fana bisimilara Jaw fɛ conseil de ministre kɛnɛ ka fala ye ko so minnu bɛ ka ci sira min bɛ ka dilan OMNAP yɔrɔ la ko k'a lajɛ ko ka a tigiw k'u bila u ka hakɛw kɔnɔna na sabula faso ka baara don ni faso ka baara don u bɛ se ka u ka tɔnɔmada cogo min na ka baara in kɛ ko k'o sigi sen kan ale conseil de ministre kelen fana kɛnɛ ka kunungo an ye juru kura ta yaasa ka dɔ fara tajiko kan jɔyɔrɔ fana dira maaw ma an n'an da don nin bɛɛ la farikolo ɲɛnajɛ la an ka musolakaw ye 93 kɛ kunungo u ni kɛnɛya tun bɛ ɲɔgɔn na olu kɔni olu bɛ taa sa demi-finale la fala ye sɔɔni an bɛ nin bɛɛ lajɛlen walawala maaw bɛ se k'a faamu cogo min. ko kunungo kun ye denmisɛnninw tɔgɔla don ye fala ye a na kɛ minnu b'u ko k'u pari k'u jɛ olu ka denmisɛnninw tɔgɔla don ye o ye yan minnu bɛ se atelier baw sigili ni séminaire baw sigili ni tubabukan baw fɔli la a tɛ nɔ ɲɛ a tɛ foyi ɲɛ a tɛ baara kɛ a tɛ kɛ to ye a tɛ kɛ na ye o y'olu denmisɛnninw ta ye nka anw ka dugula denmisɛnw fala ye olu ye u sigiyɔrɔ yɛrɛ de bila pewu a ma fɔ ko manden ko ni sigi ma min ɲɛ ko taama b'o ɲɛ de ninnu d'a ma na koyi u taara aw yɛrɛ de fɛ yen o kɛɲɛbaya fan fɛ sɛnɛ daminɛna nɔgɔ ma sɔrɔ u taara wari ɲini Bakari an ka jɛ k'ale lamɛn ale bɛ kɛɲɛbakaw fɛ yen nka degun de y'a se yen han. hali bi sɛnɛkɛlaw kuma don e kɔni an m'a ɲini de fɛ i bɛ hakɛ to k'an ye an ka kumaw kana guwan i la an ka kumaw kana nege bɔ i la ɲɛnɛmaya la ni fiɲɛ wulila bɛɛ bolo bɛ kunna minɛ nin e kɔni e de ka numéro b'an bolo an de bɛ se ka kuma an bɛ se k'an ka gɛlɛyaw fɛ yen an b'a dɔn gɛlɛya ninnu furakɛbaga tɛ yen mɛ e bɛ se ka lase a furakɛbagaw ma depuis waati jan ne kun ye malo dɔw foto ni fɛnw ci ma bi gɛlɛya b'an kan dɛ gɛlɛya kɔni n'an tɛ ne ka kɛ fila ye kɛrɛnkɛrɛn ma ne yɛrɛ min bila ka kuma fɛ bi ne ye n ka yɔrɔ gɔtigikɛ de
ndo be chenane de be ga faranne daga wonde mo horba yin dimseninde dunia la gona na mo ko tike mo turu bana ko yoro ne futu video ni fon chema ngama mo turu bana ngara ko gela na ra digi mo mo ko bi ne ko ngama de la na ma wona yin ni muni mun sola ma faranya ngam tangara sa ngam mo la ngara bola bi sabbi waduru ni kama fula waduru ni kama nani ne ga furu taru wole bla wara woro de ga tarla ma chana ko sangue ka chanda afune gazol sangue furun non na gazol litri kemen nanani gazol litri kemen nanani taru tar gazol litri tan anani anda ko ngebe gela dai ma ko hono ni ko boyla kana gona ngon mi yini de kay fomo fu ambaro jamana ka gele gela dai mais bi Sénégal ni bi Sénégal ko de wala kan ni ko bo Sénégal la woni Sénégal ni bo Sénégal la Sénégal la banga dabla lo gela de jamana biere ne be village mun na adu ne be kenya wadu na ma moto bol liggéey alu kan ko moto job na na dugla mo wore jeune ne re ñi dara mi nga meni ko de ne ñi dara mo na bal na jama keme flay mbi ala kali yuka ka jeune ma keme flay kasum tawli donc ya fama kasum tawli am ko mum be aga chande ko be na me ñi ke sum wo sama gelan fona bon korole fana groupe mo ba nga dugu kono mena angara wi ma jurtani kamay sara abisal probana angara mo ko mo biama mode utu de la be utu clé temps ana flade groupe ma kili angara mana nga dugu la folo ne mo lo mun turu le photo ci man ma fili anduna kalu sabana kono ne ga mo lo ngolo wala ka wolo bon ni ki débrouiller ka angara sanga ki raga mo lo ni nyama so mo lo turu kalu fla na ma angara so be angara me ni ka ko la ko be nafa a fo famo na bo gela ko no baddi wono menne ko no min fuye ne be min fuye wala ta angara da on ma fula de angu de fuma foro de fuye ni andi fuye mais ka fere do tiga ko angara jing anga sama ga senefon ni senekala angara soro no wala prix dollar wallahi malubu gela suwa don fando ke toke mani mangara sonno wala ibe angara musura gela furu mo ba angara muna furu to angara soro ningulo mo angara soro maludu tinye fana don non me wole bi bisho dega anga ko kone anga mi won boyana kala ma nyono jabana ngon ngabbi dumita dumina ambe bulo ma senab dabla ni sego dega senab dabla pe kuski mo ko wacce ga Sénégal ati wallahi ka funere be jindo do anga du kono ne boli kana se bima kumum be bi absege nta an haglita dim sen ko na be nana gijan kenyo am bebe jijene kenya ba mamudu bulde la munu manda mamba lu banda mamba la o de kuma bulo bi kafiye aka hagli to ne biga kuna fon la me jien dungo de shu anu ki sana ka watibe ama nyini fa anu kuma munu ko odi anga kuma la solari mi haga to nyini ka fa mo fogula de kuma bulo ko fi fala ye san bingani min tara ka ɲɛsi wolomasiri tabaw dagayɔrɔ ma sanga bɛɛ lajɛlen y'a yira sa k'a fɔ ko nin y'olu kungo ye wulikajɔ ni cɛsiri ka se ka min ye wolomasiri tabaw dɛmɛ k'i min bɛ sangaw fɛ yen n'a bɛ f'o ma ko misira o musow de y'u fara ɲɔgɔn kan fala ye dɔrɔmɛ man dɔgɔ 1000 ma ca sefa wari 15,000 u sera ka o de sɔrɔ ka bɛn ni nin kalo in tile 9 ye musaka min fara ɲɔgɔn kan muso ninnu fɛ sa hakilina in bɔra muso 2 de la misira kaw fɛ yen u y'a yira sa wari u taara di min ye Félicité Jara ma n'o ye san ale maire ye a fɔra ko ni ala sɔnna a ma wari min s'a seyɔrɔ la a yɛrɛ y'a fɔ muso ninnu ɲɛna wari in hakɛ tɛ dɛ ŋaniya min bɔra u yɔrɔ
o de ka gɛlɛ kosɛbɛ o de faamuyali ale b'o de ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ sangaw an b'u fo fala ye san dugutigilakaw kabilatigiw fɛn bɛ san kɔnɔna na k'a bɛɛ lajɛlen fo tarawelelakaw min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la san toro ni karantela yɛrɛ dugutigibaw k'u bɛɛ lajɛlen fo nin waati na Aba Ture sɛbɛn a cira an ma ka bɔ ale fɛ sangaw fɛ musow ye nin wulikajɔ min kɛ ka taa musaka di Félicité Jaraba ko k'a di sɔrɔdasiw olu ma 15,000 ko Ala k'a fara o si kan armée yɛrɛ fala ye ale yɛrɛ fana b'a ka dɛmɛw siraw la i b'a dɔn k'a fɔ bi na min ye wolomasiri tabaw ye u bɛ yɔrɔ yɔrɔ la u fana bɛ hinɛ ni dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaw ma dɔgɔkun in kɔnɔna na sa a yɛrɛ k'a fɔ ko balo kɔni u y'o cɛ k'o ton kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la aw ka dugu kɔnɔna na ye n'o ye aw ka région kɔnɔna ye fala ye dugu min bɛ n'a fɔ ma ko Sandare bolofara min sigilen don sa n'o ye wolomasiri tabaw ka bolofara 4nan ye olu ɲɛmaaw taara min ye Sandarekaw fɛ yen balo u nana n'o ye malo kilo 50 kilo litiri 5 sukaro litiri 5 min ye makɔrɔni carton ka taa se safinɛ ma ani javeli ani ne yɛrɛ sagona ko fala ye n'o o ye kumu ye lemuru u y'o fana bila a la ninnu b'u yɛrɛ fa o la sa nin dɛmɛ minnu talen filɛ ne ka di sa a bɛ di guwaw ma guwa minnu bɛ bi ni se tɛ olu ye fala ye minnu bɛ ni waati gɛlɛyalen don u ma maa min bɛ sa n'o o bɛ armée ale ka nin wulikajɔ in ko hukumu kɔnɔna n'o ye ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaw ma min ye capitaine Jelika Sibi ye surakamuso a y'a yira sa k'a fɔ ko nin kɔni ye laada de ye armée bolo fala ye waati ni waati maa minnu bɛ ni degun b'u la armée yɛrɛ ɲɛ b'u ye a ka wulikajɔw senfɛ o maaw de bɛ taa ka guwaw ta sa k'a lajɛ ka nin kɛ ka u boloma dɛmɛ yaasa waati degun bɛ se ka tɛmɛ o kan cogo min na Sandarekaw ka maire n'o ye Umaru Konate a ye wolomasiri tabaw fo nin baara in kɛcogo ɲuman na k'a yir'u fɛ sa ko olu kɔni tɛ se ka foyi fɔ ka fara nin kan lakana basigi ni lafiya ani ka tila ka balo fana di maaw ma maa minnu ni se tɛ olu ye k'olu tɛ se k'a fɔ fiyewu ko min ye armée ye ko a barika koyi ko Ala ka a bila fɛn caman nɔ na Ala ka dɛmɛ kɛ u ye min ye mara ɲɛmaabaw de fana olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ ko in kɛnɛ kan wolomasiri tabaw ka dagatigiw yɛrɛ tun b'a ko kɛnɛ kan sa baara in ale kun cɛla ni dugawudon ni seliw ye ka ɲɛsin jamana ma maa maa binna wolomasiri tabaw ka gun kan nin waati na ko Ala k'a bɛɛ lajɛlen dayɔrɔ o sumaya min ye baro kɛlɛtigi ye minisiri min bɛ wolomasiri tabaw kunna ale o nagakɔrɔ minisiri ye fala ye ale ka baarakɛyɔrɔ la sa a ye maa bisimila maa min n'o ye Ngilɛw ka lasigiden fala ye an de nin jɛ in ɲini k'a ye Ngilɛw ka lasigiden a bɛ munumunu dɛ a bɛ nin kana kɛ san 2000 ani 22 san 2020 waati ani san 2002 waati alimaw ka lasigiden dɔ tun bɛ fala ye o tun bɛ taa hali kɔɲɔkɛyɔrɔw la hali denkuliw a tun bɛ t'o la ni kɔɲɔ bɛɛ lajɛlen nin fana a sɛnɛ ka di a timina ka di kelen fana tun bɛ Indiyɛnw bolo yan o taara o yɛrɛ tun bɛ Mali yɛrɛ jɔnjɔn bɛɛ da ɔhɔn ale kɔni tiɲɛ yɛrɛ la ale ye lasigidenya ni lasigidenya wa fala ye sunkalo kunnafoni so ka dɔgɔ a tun tɛ balo bila ka taa yɔrɔ min ani suntigɛw donc nin fana bɛ a baara kan kunun ko baro kɛlɛtigi y'a bisimila n'o o ye Auguste Makeyi ye a y'a yira sa k'a fɔ ko u nana sa u ni Mali bɛ se ka kuma ɲɔgɔnya kɛ cogo min na kuma ɲɔgɔnya bɛ tali kɛ olu ka dɛmɛ min nana tɛmɛ sira minnu fɛ fala ye basigi ni lafiya tiɲɛ don min ye jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ taamata na sira fɛ kɔni bi na min ye Grande Bretagne ale ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ foyi tɛ yen olu ka baara fanba kɔni bɛnnen don min ma sa o ye maaninfinw ka hakɛw dafali ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min na a y'a yira sa ka kuma senfɛ ko min ye nin waleya in ye nin ye laada ye olu bolo ambassadeur a ko ko ni Ala sɔnna a ma Mali bɛ ka taa sira minnu fɛ nin ye olu na wuli ka jɔ kɛ sabula olu ka kuntilenna ye min ye kelen pe fala ye a ka di jamanadenw ye wa n'olu bɛ sɔn a ma olu bɛ don a da fɛ sabula olu ko foyi tɛ se ka kɛ ni jamanadenw tɛ a y'a yira ko nin bɛna k'a siɲɛ fɔlɔ ko nin tɛna k'a laban ye dugawudenw o kɛra ka baabu in ale kun cɛ baro kɛlɛtigi ale ka minisiriso o kɔnɔna na polisilakaw sirakɔrɔ mɛgɛtanakaw fɛ yen u tɛgɛ kiri maa 2 la fala ye min ye sirakɔrɔ mɛgɛtana ale polisi ɲɛmaa bɛ maa min bolo sa o ye contrôleur principal commissaire principal de police Sori Ibrahima Tunkara ale y'a yira sa k'a fɔ ko utukalo tile 4 siganama 2 tɛgɛ dara olu kan ninnu ye bingalikɛlaw ye u ɲɛ tana ye walifɛn ye wa marifa bɛ u bolo n'o ye bamanan marifa ye a n'a mugukisɛw bɛɛ lajɛlen wulikajɔ in sɔrɔla min fɛ sa kalo tile 2 a yɛrɛ sa kun ye Manankɔrɔninkaw fɛ ye bintaara kɛ dɔ de ka ye k'a ko minɛnw bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa n'o ye sokɔnɔminɛn kɛ kɛnɛmaminɛn ye fala ye sɛgɛsɛgɛli bolo nana da sa siganama fɔlɔ min minɛna LT san 19 240 o sɔrɔla a kun
min kun tununa o wari kelen de don ale kɔfɛ MBS san 36 ko yɛrɛ kun ɲininen don koyi ko ɲɔgɔnna bingalikɛla yɛrɛ tɛ fiyewu kabini san 2024 a kun nɔ minɛna ɲamanakaw fɛ yen u y'a ta i b'a dɔn polisiw mana tila la olu taa n'a ye kiiri tigilamaw fɛ yen ko u tun bɛ ka nin cɛ in yɛrɛ ɲini yɛrɛ maa ɲininen don polisilakaw yɛrɛ fɛ o la sa u taara ale ka so u selen ye min kɛ n'o ye maa kofɔlen ka yɔrɔ ye a ma taa n'o yɔrɔ wɛrɛ la koyi so banbali don a taara n'u ye sirakɔrɔ Mɛgɛtana o kɔnɔna na a ka maɲɔgɔnlɔn bɛɛ lajɛlen de tun bɛ pistolet n'o ye bamanan pistolet ye o b'a bolo kisɛ 7 BC marteau fɛn fɛn bɛ sanu bɛ se ka kɛ ka bingali baara kɛ ka daw kari o minɛnw bɛɛ lajɛlen o bɛ so banbali dɔ kɔnɔ a bɛ bingali kɛ ni min ye ni maa 2 bɛɛ lajɛlen sa min ye Sori Tunkara n'a ka cɛdenw ye n'o ye commissaire principal Fala ka bɔ sirakɔrɔ Mɛgɛtana olu tilara baara la u y'u di kiiri tigilamaw ma min ye polisi ɲɛmaa sa ko ka foli ta ka ɲɛsin u ka directeur ba ma n'o ye contrôleur général de police Yusu Kone ale fana ka dɛmɛ bɛ sɔrɔ ministre Dawudu fɛ wulikajɔ ni cɛsirila basigi ni lafiya commissaire n'o ye Kɔnpolo Tunkara ye ko sirakɔrɔ Mɛgɛtana ni Mali cɛden bɛɛ lajɛlen sa ko ni fɛn o fɛn bɛ ni maaw y'o ye Fala ye u ka se ka olu wele 101 na n'o ye 101 ye sɛbɛn fasirila maa min fɛ o ye Kɔnpolo Berete ye ka bɔ polisi direction générale ba ale kɔnɔna na. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnba ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa Fala ye i b'a dɔn k'a fɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔ mara kama bɔli ale don farafinna tɔgɔ la o ɲɛnamayara utukalo tile 10 Bamakɔ ta kɛra yan min ye gouvernorat kɔnɔna na i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na Bamakɔ dugutigiw bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen commune bɛɛ n'a ka dugutigi n'a ka coordinateur an ka commune ta o ye Seydou Sangare ye ale de ye commune 6nan dugutigiw ka coordinateur ye Fala ye ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ye an n'a masalala min ye Sangare ye a ye min sɔrɔ an ka jɛ k'o lamɛn. N bɛ aw yɛrɛ fo fɔlɔ mun ye kɛra sababu ye n bɛna se ka fɛn fɔ mɔgɔw ye k'aw fo k'aw waleɲuman ne bɛ fɛn in bila nisɔndiya minɛn kɔnɔ puisque anw bɛ min yɛrɛ ɲini kosɛbɛ an taabolo la o ye an yɛrɛ ka wele an yɛrɛ kunkan kuma la n'i y'a mɛn ko mara cɛmabɔli a bɛ daminɛ dugu de kɔnɔ wa n'a bɛ daminɛ dugu kɔnɔ obligatoirement dugu ɲɛmɔgɔ fɔlɔw ni o ye dugutigiw kafotigiw ani kintigiw ye olu ka y'a kɛnɛ kan donc n'an nana nin kɛnɛ kan an b'a fɔ nisɔndiya de b'an na an kɛlen ka an tɔw sɔrɔ yan nɔ ministre ka weleli kɔnɔna la bi wula in na gouvernorat la n'i y'a mɛn saniya yɛrɛ fɔlɔfɔlɔ jiko yɛrɛ don n'i y'a mɛn kɛnɛya jiko don bunadamadenya yɛrɛ se ka sabati jiko ka gɛlɛn kosɛbɛ adamadenya taabolo kɔnɔna la donc ni ji sɔrɔla saniya kuma bɛ fɔ o kɔfɛ a fila tɛ taa ka ɲɔgɔn to a fila bɛɛ ye kelen ye saniya ni jiko a fila tɛ taa ka ɲɔgɔn to an mago bɛ ji la bi degré min na n'i y'a ye ko Mali bi jate dugukolo minnu n'a jukɔrɔ ji ka ca a dugukɔrɔ ji ka ca Mali bi jate o la k'a ye k'a fɔ degun bɛ se ka ye jiko la vraiment a kuma kan ka fɔ yɔrɔ caman na.
hukumu kelen kɔnɔna na mara kamabɔli tɔgɔla don la sa yanfoyilakaw fɛ baro sigi kɛra merilakaw olu fɛ min ye utukalo tile 10 ye mara kamabɔli baaraw ka se ka olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ dugudenw ye fɛɛrɛ ni dabali minnu fana sigira meri yɛrɛ fɛ sa ka se ka baara kɛ a ye kimɛli kɛ o la sɔrɔkota na sira fɛ yanfoyila meri kun y'a dabali sa ko ale bɛ sefawari miliyɔn 95 de ɲini 77 o de sera ka sɔrɔ ka baara kɛ n'o ye 100 sira la sa o bɛ bɛn 90 o de ma kulukorokaw fana fɛ sa jiko kuma o de kɔni kɛra don in ale ko fanba ye 100 siradala maa 50 ɲɔgɔn ko kulukorokaw fɛ jiko dɛsɛ bɛ olu de la bi o degun o dangɛnɛmayara bɛɛ lajɛlen ye baro sugu senfɛ baara ninnu sa olu kun cɛla ni yɔrɔw lajɛli ye yɔrɔ minnu bɛ bi n'olu kan ka ji sɔrɔ kulukoro marabolo yɛrɛ kɔnɔna ni degun bɛ olu kan sigida yiriwali ko ta nasira fɛ nin waati na bankasikaw fɛ min ye balo ye ko ale sɔngɔ kɔni bɛrɛ bɛnnen don kosɛbɛ dugudenw olu ma jateminɛlikɛla minnu bɛ suguko kɔnɔ an ka jamana kɔnɔna n'olu bɛ marabolo la sa u y'a yira sa ko ɲɔ kɔni ko sɔngɔ kɔni jiginna dɔɔni sabula utukalo tile 11 dɔgɔdonya fɛ jateminɛw kɛra sa ka fɔ ko a bɔra 40 na ka na yɛrɛ sɔrɔ sa 30 ale ni dɔrɔmɛ 9 na min ye sɔ ye sa ko kɔni tun bɛ 100 ni 80 o tun bɛ 90 na o nana yɛrɛ sɔrɔ sa 90 ni dɔrɔmɛ 8 na bi kaba o bɛ 40 na kilo 1 o bɛ 40 na o y'a yira sa ka fɔ ko nin sɔngɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ka fisa kosɛbɛ tiga min ye keninge ye ka taa se fini kisɛ ma sa ko olu bɛɛ lajɛlen fana sɔngɔ ka fisa kosɛbɛ basigi kɛlen don o la bankasikaw olu fɛ yen nin waati in na bamananw b'a fɔ min ma ko maɲɔ ni bamakɔkaw b'a wele ko kaba fala ye ko a bɔlen don kosɛbɛ kucalakaw fɛ yen nka kucala yɛrɛ kɔni kɔnɔna na sa sara kɔni o ye den 3 kɛmɛ ye n'i bɛ fɛ ka den kelen sa 15 walima 20 o b'a feere ma o la min ye kucalakaw ko nin gɛlɛya in tɛ dɔwɛrɛ ko olu ka kaba de ma se fɔlɔ n'o nin Sikaso kaba de ko n'olu ka kaba sera ko sara kɔni bɔrɔ k'i bɛ bɔrɔ de fɔ 100 donc olu bɛ ka dugawu kɛ sa olu ta yin comme samiyaji a ma don joona nɔgɔ ko gɛlɛyaw yɛrɛ bɛ jamana fan caman fɛ o de y'a to sa olu ma se ka min ye nin fɛn sɔrɔ ka kɛ a waati la nka n'Ala sɔnna a ma ko ni olu ka kaba bɔra ko sɔngɔ bɛ jigin jagoya la Sikasokaw ta ani u yɛrɛ ta mana fara ɲɔgɔn kan k'a bɛ jigin Bafula bɛ u ye wulikajɔ kɛ ka sigi sen kan yaasa cogo min na jiri turu min fɔra Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ka se ka o latimɛ yiri 100 o de kan ka turu Bafula bɛ denmisɛnninlakaw fɛ marabolo ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen faral'u kan ani jinɛtigi ni kabilatigiw ka se ka yiri 100 in turuli baara olu daminɛ Bafula bɛ ale marabolo la kulukorokaw fɛ yen min ye maa 50 ɲɔgɔn ko ye kalangɛrulu kunna jo sariya o lafasali ko ta na sira fɛ yaasa cogoya min na u bɛ se ka faamuyali kɛ o ko la min ye jɛkulu ɲɛmaaw ye ka taa se muso ɲɛmaaw ma sa denmisɛnninw ni jɛkulu bɛɛ lajɛlen jo sariya lafasali ni maa min bɛ se ka taa kiiri la cogo min na ka se ka kiiri ka wuli ka ɲɛsin kiiri ma ka se k'i ka hakɛw dafalen ɲini nin kalan walayi u bɛna an ka dugu ci ka d'an ma naloma tɛ fa Togoni na n'aw fɔra sa ko anw ka kiiri taabolo bɛɛ dɔn filɛ ni galamana ci ɲɔgɔn na an tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen Famagu ale ni Danmarkaw ka lasigiden so olu de kɛlen don ka nin kalansen sigi sen kan kulukorokaw olu fɛ yen kangaba jɛrɛ belebeleba filanan kɛra ka ɲɛsin nagakɔrɔla baaraw yɛrɛ sigisini ma kangaba marabolo kɔnɔna na baara in ale sigira sen kan utukalo tile 11 u ka ɲɔgɔn lajɛ soba kɔnɔ cercle ale kɔnɔna na min ye Dirisa Konare ye ni ale ye préfet ka dangan ye ale yɛrɛ tun bɛ kɔnɔ in kɛnɛ kan fɛɛrɛ minnu sigira sen kan sa ka jateminɛw kɛ sa min ye kangaba yɛrɛ ka yiriwali baaraw bɛ se ka sigi sen kan cogo min na o y'u da don la baabu kun donna maa min fɛ sa o ye u ka mara nagakɔrɔ mara ɲɛmaaba n'o o ye Mamudu Dunbiya ye ale ye ɲɛfɔli kɛ sa baara min sera ka sigi sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la saniya ko ta na sira ale ni dugu basigi ko ta na siraw bɛɛ lajɛlen fɛ Moti gouverneur ba ale yɛrɛ tun bɛ yen n'o ye général de brigade Dawuda Danbele ye chambre de commerce n'o bolofara bɛ Motikaw fɛ Bawuro Bacili ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ka taa se dugutigiw ni marabolotigiw bɛɛ lajɛlen ma gouverneur ale tɔgɔla sa min ye direction minnu bɛ yen n'olu bɛ sɔrɔ ko kunna n'u ye jagoko kunna ka taa se douane ma olu bolofara fɛn fɛn bɛ yen a y'u bɛɛ lajɛlen wele ani kiiri tigilamaw ɲɛfɔli kana kɛ juraw ɲɛna u ka hakɛ ko la nka fɛn minnu fana bɛ yen n'olu jagoyalen n'u ka kɛnyɛrɛye tigilamaw jɔyɔrɔ u bɛ se ka kɛ min ye Moti marabolo kɔnɔna na u ka se ka minɛnw sɔrɔ minɛn minnu b'a to u bɛ se k'u ka baara kɛ ka ɲɛ cogo min Dawuda Danbele ni ale ye gouverneur ye a kɔni foli ta ni ka se bɛɛ lajɛlen ma maaw nali la nin kɛnɛ in kan ka se ka nin baara in kɛ Moti bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na sifinw tɔgɔla don ale ɲɛnamayara kɛrɛnkɛrɛnna Masinakaw fɛ yen Masina denmisɛnw kɔni bɔra sa nin kalo in tile 12 n'o tun ye kunungo ye ka se ka baara bolodaw k'olu sigi sen kan
min ye Munuri Traoré n'ale sifu ka ɲɛmaa ye sa ale bɛɛ lajɛlen fo kuma tɛ u nana ka na min ye u ka kimi bɛ n'o ye Amdalayi ye o kɔnɔna na bɛɛ ni kelenya cɛfɔ ni kamɛn kunnafoni sanumanw dili babu sigira sa k'a yira sa k'a fɔ sifinnaka minnu bɛ bi bi in na Masina yɛrɛ marabolo kɔnɔna na wulikajɔ ni se min b'u ye u k'o bila faso ani sigira ka bolo kan yaasa cogo min na yiriwali bɛ se ka kɛ bɛɛ ni kelenya bɛ se ka sinsin cogo min na Masina kɔnɔna na Kajolokaw fɛ ekɔli karamɔgɔmuso faamuyaliba kɛ ka se ka kalandenw k'u kalan olu yɛrɛ ka kɛ karamɔgɔ jolenbaw ye hakililajigi kalanw olu fana kɛra baara in sa ale kɔni sigira sen kan Mali Fédération de football fɛ fala ye ligi min bɛ Sikaso kɔnɔna na o ka baara bolodalen o de tun ye nin ye. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo ati dugu wari ko o diba fo dugu an dugu ko warata de o koni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛ na tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. Fala ye an bɛ taa Mali tɔgɔla so kɔnɔ Kulubakaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiri ka laadala ɲɔgɔnye min bɛ kɛ araba o araba layidu ale timɛna kunungo général d'armée Asimi ale ka yamaruya kɔnɔna na min ye sariya sɛbɛnkuraw ye olu dɔw ɲɛbila baaraw taara minisiriw ye jɔyɔrɔ di maa dɔw ma min ye baarakɛlaw ni baara bolodalenw y'u da don o fana na minisiri min bɛ ni ale ye minisiri d'État ye ni ale b'an ka jamana sɔrɔ ko ni musakako kunna septembre kalo tile 25 san 2015 n'o bɛ tali kɛ sugubulon ni sanni feereko la gouvernement ale ni jamana yɛrɛ ka baarakɛ bolodaw tɔgɔ la ko o sɛbɛn min bɛ sa ko majɛ dɔw bɛ a la kɛrɛnkɛrɛnnenya ka taa wolomasiri tabaw ka ta sira fɛ sɛbɛn min filɛ nin sa n'u bɛna o yɛlɛma o bɛna to sa yɔrɔ minnu bɛ yen ni olu kɔni kan ka kɛ ɲɛfɔliw ye walima ni weleli kan ka k'o la ka jamana labɔ kalama sɔrɔdasiw ka minɛnw sanni ani minɛn kɛrɛnkɛrɛnnen minnu sali bɛ jamana fɛ sa k'o bɛna b'o la sɛbɛn min falennen filɛ nin sa a bɛna to sa hakilisigi ni basigi ni faamuyali ka kɛ juraw fɛ ale ni kɛnyɛrɛye tigilamaw ka kɛ ni jamana bɛ sanu ka sariya in fana k'a la kurakuraya baara ka se ka kɛ ni a ye Aluseni Sanu ale y'o fɔ kunungo conseil des ministres la minisiri min bɛ sariya ko kunna sa ale ye ɲɛfɔli kɛ conseil des ministres ye k'a jira sa ko ale kɔni ye sariya dɔ ta sariya min bɛna to sa dugukolo ale kiiritigɛyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛna sigi sen kan k'a nana ye k'a fɔ an ka jamana kɔnɔna fala ye nin waati in na kiiri sigira cogo o cogo dugukoloko kuma bɛ n'i jɔ canjalan can yaasa ka se ka danfara bɔ ale ni kiiri tɔw bɛɛ lajɛlen na sa ale tɔgɔla sariya so bɛna sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye an ka marabolo minnu bɛ bi bi in na ni cour d'appel bɛ olu kɔnɔna fala ye o ye Kayi ye Sikaso Moti Segu Gao ani Bamako o kɔrɔ sinko conseil des ministres la bɛn kɛra o kan minisiri ma an ka jamana cɛ sira ɲɛnabɔ la sa a y'a yira sa n'o don sɛbɛnna sɛbɛn min na miliyari 19 miliyɔn 744 wa ba 7 ani kɔ ka taa se 140 ma fala ye ko baara in kɛ kun ye sa ka se ka dɔ fara énergie fanga kan an ka Bamako yɛrɛ kɔnɔna na ani marabolo bɛɛ lajɛlen na énergie yɛrɛ fana sa ka se ka minɛnw d'a ma minɛn min b'a to sa a bɛ se ka baaraw kɛ lafiya ale kɔnɔna na ban minisiri min bɛ sifinw ka ko kunna sa ale ko k'ale tun ye hakili jagabɔ kɛ ka fɛɛrɛ sigi sen kan maanifinya kalan bɛ se ka kɛ cogo di an ka danbew n'an ka tabiyaw k'a tun y'o ɲɛfɔli kɛ conseil des ministres la juillet kalo tɛmɛnen min ye Abdul Kasim Ibrahim fɔma ye an tɔ ma a ko fɛɛrɛ kan k'a daminɛ sa san 2026 ka taa bila san 2027 la ka kɛ ni an yɛrɛ ka jamana ye layidu min ta sa k'a jira k'a fɔ ko a na o sigi sen kan fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen a lawaleyali a n'a timɛli n'a baaraw bɛɛ lajɛlen bɛna sinsin an ka danbe n'an ka seko n'an ka dɔnko n'an ka maanifinya taabolo kan k'a kɛ kalan ye kalan min bɛna kɛ waati kuntala jan kɔnɔna na kunna dunanjigisokow kunna sa inspecteur min sigira kɛrɛnkɛrɛnnenya la artisanat ni tourisme kunna sa o kɛra Seru Jabate ale administrateur culturel ye
ministre ka baara bolodalo hukumu kɔnɔna sa min ye ministre bɛ sariya ko kunna an ka jamana kɔnɔ a y'a yira sa k'a fɔ ko nin waati ŋɔnina ale bɛ gouvernement ladɔnniya k'a yira sa k'a fɔ ko fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw bɛna sigi sen kan fɛɛrɛ min na to sa kasobon baara kɛcogo kasobon sariyaw ka se ka olu falen yaasa Mali a bɛ se k'i bɛrɛbɛn cogo min na diɲɛ sariyaw ma min ye nin waati laban in na k'u y'a ye k'a fɔ ko kati gɛlɛya o bɛ ka caya kasobon kɔnɔna na kasodon dɔ ka taa se san 2030 o ma. Ministre min bɛ baara kunna n'o ye baarakɛlaw ka ministre ye Fala ye ale ye conseil des ministres ladɔnniya sa ko tun bɛ jɛrɛ kɛnɛ ka AES tɔgɔla baara in yɛrɛ kɛra Bamakɔ yan k'a daminɛ sa min ye juillet kalo ale tile 27 ka taa bila août kalo tile fɔlɔ la baara in kɛra maa mafalenw fɛ yan maa mafalen minnu bɛ AES kɔnɔna na sa baarako ta na sira fɛ ko k'a lajɛ sa ka sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen kɛ kelen ye min ye AES kɔnɔna na sa u ye bɛnkan minnu sɔrɔ fɛɛrɛ min bɛ se ka sigi sen kan i ye baara ɲini o y'a sɔrɔ Burukinaw a sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen ka kɛ kelen ye u ye fɛɛrɛ fana sigi sen kan sa sarako ta na sira fɛ hakɛw bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ kelen ye u ye fɛɛrɛ fana sɔrɔ sa min ye baara yɛrɛ bɛ sinsin fɛn minnu kan sɛbɛn bɛ a to ni bɛ se ka baara kɛ n'o ye n'o bɛ baara kɛcogo nɔgɔya i bolo sa ka se ka faamuya kɛ n'i bɛ yan o i bɛ Burukina i bɛ Niger o i k'a dɔn k'a fɔ ko ni tabiya kelen de don k'u y'o sɛbɛn fana larawuli k'o fana labɛn k'o da conseil des ministres ale tulo kan ministre min bɛ sigida saniya yiriwali kuntalajan kunna ale ye conseil des ministres ladɔnniya sa k'olu tun bɛ mongolikaw fɛ yen jɛrɛ belebeleba la jɛrɛ min bɛ tali kɛ nin waati na sa dugukolo minnu bɛ yen n'olu bɛ ka tiɲɛ olu la kurakurari ka kɛ ni cɛncɛn fo ka degun ye ale ni waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ye Ulan n'o ye Ulan Bator n'o ye mongolikaw ka dugu ye ko baara in kɛra ye k'a daminɛ sa utu kalo salen tile 17 ka taa bila tile 28 na jɛrɛ in tun ye tako 17 ye Mali fɛɛrɛ minnu b'ale bolo o ye ka ministre ni ne yɛrɛ de y'a ka baara ye dugukolo la kurakurali a ka spécialité yɛrɛ o ye o de ye a bɛ se o baara de la o kɔni on son domaine elle o la sa ko kɛnɛ ka ɲi fɛɛrɛ minnu sigira sen kan Mali tɔgɔ la ani fɛɛrɛba minnu bɛ sa ka se ka jakungo kunbɛn cogo min na ani ka dugukolo k'olu kɛ kurakura ye ka ninkura fiyɛw la o fɛɛrɛ min bɛ Mali fɛ a y'o bɛɛ lajɛlen dangɛnɛmaya kɛrɛnkɛrɛnnenya la musakaw sɔrɔ cogo fana ministre ye ɲɛfɔli k'o la ministre min bɛ yen n'o bɛ seko ni dɔnko kunna sa ale ye conseil des ministres ladɔnniya k'a yira sa k'a fɔ ko an ka jamana kɔnɔ ko danbe bulon k'o sigira sen kan utu kalo tile 8 ko a bɛna n'a to kalansen min ye kalan bulon maaya danbe min ye adamadenya danbe ka taa se an ka seko n'an ka dɔnkow ma sa ko o baabu olu kɛyɔrɔ bɛna kɛ min ye danbe bulon ye ko yaasa k'a ko kurumo karisa jɔ minɛ u y'o de ta k'o kɛ misali ye ka baro sigi ko ka bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kama bɛ se ka sigi an ka jamana kɔnɔna na cogo min na Mahamudu Dafɛ y'a yira sa ko danbe bulon in kɔni sigikun ye min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la o ye sa maliden kura baara bɛ se ka sigi sen kan cogo min na ka se ka jamanadenw lafaamuya an ka seko n'an ka dɔnko n'an ka tabiyaw la ka se ka bolo di ɲɔgɔn ma kɛ denmisɛnw ka se ka kalan bulon in kɔnɔna na a bɛna n'a to fana fasoden ɲumanya baara bɛ se ka kɛ cogo min na ka kɛ ni danbe ye ani maaya ye ka s'u fana sigi sen kan ani maliden kuraya baaraw ye Mahamudu Dafɛ ale y'o fɔ ministre min bɛ yen n'o bɛ kɛnɛyako kunna maanifinya tɔpɔtɔli n'o ye colonel major Asaba Jalo ye ale y'a yira sa ko bana min bɛ yen n'o ye dengue ye ko a kɔni caman ma ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na jamanakuntigi ko sa ko bɛɛ lajɛlen ka tangalanw kɛ matarafa ko sabula bana kunbɛ ka fisa ni bana furakɛ ye an kɛnɛman ka to yaasa an ka se ka faso baaraw olu bɛɛ lajɛlen kɛ Bamakɔ utu kalo tile 12 san 2026 secrétaire général du gouvernement Birama Kulibali chevalier de l'ordre national. Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya ni lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP bati d'u ma ka tila ka ordre de mission officiel dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ k'u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ o musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye
ka tila ka APDP badji d'uma ani APDP hors de mission officielle ni wulikajɔ in fɛ APDP bɛ ka service gɛrɛ jama baara u k'olu matarafa kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye denmisɛnninw ye a y'a yira sa k'a fɔ k'u jɔyɔrɔ bɛ se ka bonya kosɛbɛ bɛn ni kelenya ale sinsinni na i n'a fɔ Sori y'a fɔ cogo min bibi na sifu kana kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye baara minnu bɛ yen ani jamana ka koba minnu bɛ yen sa u sen bɛ se ka don la Abdul Kasim Ibrahim Fama a ye welewelemada kɛ ka ɲɛsin CNC denmisɛnninw ma minnu nana ka bɔ marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na u ka wulikajɔ kɛ ka cɛsiri kɛ kunnafoni jatigitanw k'olu kɛlɛli baara kɛ u ka sigidaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka kibaruya ɲumanw di bɔlɔlɔ sira ale fɛ wulikajɔ ni cɛsiri ka kɛ fana min ye ningirila walew ni bamaji walew ni maa minnu bɛ yen n'olu bɛ ko porokotolenw kɛ u ka u yɛrɛ tanga u ye volontaires ka ɲɛmaa ye Ousmane Sina Diallo ale kɔni nana yira sa k'a fɔ ko bi a ka dɔn k'a fɔ ko jɔyɔrɔ bɛ denmisɛnnin ninnu na minnu bɛ yen n'olu bɛ volontariat la u kana na bila kɛrɛfɛ sabula fana jɔyɔrɔba bɛ u la a kana kɛ dɔrɔn maaw k'u ye i n'a fɔ waatinin tɛmɛnaw don ka tɛmɛ ten u jɔyɔrɔ bɛ se ka bonya kosɛbɛ musakako gɛlɛya min b'u la sa ka se ka baara kɛ a y'i da don o la ani fɛɛrɛ min bɛ se ka sigi sen kan CNT bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na u ka baaraw la a ka kuma ye tannikɛ nin na a k'a b'a ɲini denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen fɛ ka wulikajɔ kɛ ka cɛsiri kɛ volontariat baara a ka se ka se sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ yan sabula jɔyɔrɔ min b'u la bi a barika ka bon kosɛbɛ hali n'o y'a sɔrɔ fɛn tɛ sɔrɔ a la faso kanu o bɛ maa bila ale baara ninnu na an ka jamanaw kɔnɔna na an bɛ taa fan fɛ fala ye an bɛ sɔrɔ ka na sa jamana kɔkan kibaruyaw olu la. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta kɔkan kibaruyaw an b'o daminɛ ni Burkina Faso kɔnɔna ye AES jamanaden minnu bɛ yen n'olu ka baara bɛnnen don maanifinya ni adamadenya tɔbɔtɔli ma ka taa se kɛnɛya ko ma sa olu bɛ jɛrɛ la nin waati in na minisiriw bɛɛ lajɛlen bɛ Wagadugukaw fɛ yen min ye Capitaine Ibrahim Traoré ye o ni ale ye ɲɔgɔn ye hakilina falen-falen ka se ka sigi sen kan Colonel Major Assa Badialo ale bɛ Mali tɔgɔ la min ye baabu ninnu bɛɛ lajɛlen sa o kɛ kun ye sa ka se ka bolo di ɲɔgɔn ma k'a ɲini baɲumankɛtɔnw fɛ fala ye ko jamana saba in ka dɛmɛw ka ɲɛsin ka maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila ka ɲɛsin hinɛ ma ka ɲɛsin dɛmɛ wɛrɛw ma k'a bɛɛ lajɛlen ka kɛ bakuruba kelen ye AES tɔgɔ la ka se ka ɲɛnabɔ o de ka di u ye a ka kɛ ni sanni kelen-kelen ye ko nafa tɛna na kɛ o la u y'a yira sa kabini san 2023 jamana saba in tun ye nin laɲini kabini AES sigi wagatini k'a yira sa k'a fɔ ko a ko kurakurara sa ka sigi sen kan kabini Gawokaw fɛ yen bɛnkan sɔrɔla la sabula minisiri saba in bɛɛ lajɛlen tun ye ɲɔgɔn sɔrɔ Gawokaw fɛ yen ka nin laseli in kɛ bibi na k'a sera sa ka se ka lawaleya Senegal ni Belgique e ko nin ko in ka di Senegalikaw ka npogotigini denmisɛnnin dɔ min si bɛ san 7 la fala ye k'o de kɔni fatura koyi den min fatura ko a yira k'a fɔ ko a bangebaa kɔni ko o y'a lajaba yɛrɛ de koyi min ye Senegalikaw ye sa o y'a yira sa ko ba ale ni a terimuso dɔ k'olu kɔni jɛra ka den kɔni lajaba waleya in sɔrɔla mun fɛ fa ni ba de bɛ ka ɲɔgɔn sama den maraliko nɔfɛ ne ko an ka maa ninnu tɛ se ka fara tubabu ninnu na dɛ tubabu cɛ ti ja den kɔ anw ko an ka farafin tariya k'an ka t'o bato maaw fɛ yen fala ye den yɛrɛ hali yan yɛrɛ ni aw farala ka bɔ ɲɔgɔn na ni furu sara n'a ye dɔɔnin kɛ a bɛ taa dɔɔnin kɛ muso fɛ o ye yan yɛrɛ sariya ye o kuma tɛ e k'a fɔ k'e kɛlen bɛ t'i duuru o kɔrɔ ko k'o mara a ma nɔgɔn dɛ ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ senna wɔlɔfɔw fɛ yen Dawuda Min ni ale sɔrɔla kɔlɔsibaa ye wɔlɔfɔw fɛ yen a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Usmane Sonko ye ko sɔrɔ tun t'a tɔgɔ la koyi min ye Dawuda Min yɛrɛ ye kunnafonidila dɔ fana fala ye a y'a yira sa k'a fɔ ko sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen n'an b'a fɔ ko fonds de souveraineté
k'o tun tɛ premier ministre ka baarakɛyɔrɔ la k'o tun tɛ Usmanu Sonko bolo ko nka ko min ye Diomaye Faye ye k'o de tun b'a ka wari dɔɔni bila Usmanu Sonko ka bolo kan a ka se ka nin baara ninnu kɛ ko nka ko k'a fɔ ko a bɛ yɛrɛ a kama musaka datigɛlen don k'o tɛ yen wa wala ko min ye wasabulon fana kɔnɔna na k'o fana musaka tɛ yen o tɛ yen bi o tɛ yen sini ko k'o fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna wɔlɔfɔw ta in o laban o bolo bɛ se ɲɔgɔn ma o. Zimbabwe maa 15 o de salola ka bɔ ji la min ye u ka kɔbolo bɛ n'a fɔ ma ko Kariba. Zimbabwe yɛrɛ kɔnɔna na sa kunna sini ko bato dɔ kɔni taara da kɛrɛ ka fala ji camancɛ la ca dugudenw ye wuli ka jɔ kɛ cogo cogo maa 27 o de tununnen don min ye maa 15 o su de sera ka bɔ bato in ale binni kɔfɛ. Afrique du Sud kaw fɛ yen Kemi Seba ka kiiri ko min bɛ sen na ko a bilara dɔgɔkun septembre kalo tile 23 la k'a sababuya kɛ ko kurantigɛ tun bɛ yen. A ka avocat ko k'ale tɛ se ka nin faamu dɛ ko kiiri ma dɔgɔda ko kurantigɛ ko kuma tɛ se ka fɔ fala ye. O la sa a y'a ɲini sɛbɛn min b'u bolo n'o ye nominali sɛbɛn ye u k'o di ale ma ale ka taa baara kɛ n'o ye yanni septembre kalo tile 23 cɛ ko wa k'a b'a fɔ bɛɛ fana ko nominali yɛrɛ tɛ ale ka Kemi Seba nɔfɛ koyi ko bɛɛ k'o bila i kunna nka min ye bɛnɛnkaw ye olu kɔni tun ye laɲini kɛ sa ka sɛbɛn dɔw sigi sen kan ko ka Kemi Seba sama ka di olu ma olu ka taa n'a ye u ka jamana kɔnɔna na nka Afrique du Sud kangalen don k'i kangara a kan ko f'ale ka kiiri sigi sen kan min ye Donald Trump ye. Ale y'a fɔ kunun ko sa ko jɛrɛ min tun kɛra OTAN tɔgɔla fala ye k'ale y'i bɛlɛn ka bɔ koyi ko sabula ale ka pankuru maa minnu b'ale la kɔlɔsi k'u y'a fɔ ale ɲɛna ko pankuru in k'ala kan'a ci dɛ ko Iran kɛlen don ka janfan ta ka ɲɛsin a ka pankuru ma ko ale lakɔlɔsibaw ye min fɔ ale ye fala ye k'ale taara o sira fɛ suɛ k'o de la k'ale ma don Air Force One kɔnɔ tuguni ka bɔ Turkikaw fɛ yen k'i kunna Washington kan ko kunna sini ko Trump a ye nin kuma in fɔ a sigilen ka bɔ Ankarakaw olu fɛ o y'a sɔrɔ bɔlɔlɔ sanfɛ sa kibaruya in kɔni carila fan bɛɛ fɛ. Hiroshi Ukuda ni o ye Japonka ye fala ye Toyota dilanba ŋana ko ala y'a ka kalifa minɛ k'a si to san 93 la maa kofɔlen sa ale de kɔni mobili Toyota kɔni Japonkaw fɛ yen min ye nin maaba in ye sa diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na sa bɛɛ lajɛlen b'a dɔn sabula kunungo Mali ale ye Kenya gosi 93-22 nin bɛ kɛ an ka mɔgɔtunu olu taalen kɔni demi-finale la cɛw olu ka bɔli bɛ bi ni ala sɔnna ma min mana b'o fana na an na o da bɛɛ lajɛlen tulo kan. Egypte ale ni Uganda o seba an Kayi mana maa maa sɔrɔ fala ye Kayi ma ye dɛ Kayi denmisɛnninw parti sagana de la nka Buguni fana olu fana labɛnnen don n'ala sɔnna ma ndolantan ninnu 2 bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ bi a bɛ kɛ Wɛnsɛn Kulibali la ni maa min tɛ Wɛnsɛn yɛrɛ dɔn lycée Askia kɛrɛfɛla la walima n'i tɛmɛna ministère de la défense la k'a kɛ ko bɛ taa Kuluba i kinibolo fɛ Wɛnsɛn Kulibali bɛ yen nɛgɛ kanɲɛ 16 ani nɛgɛ kanɲɛ 18 farikolo ɲɛnajɛ 2 in bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ an b'an ka baabu kuncɛ ni min ye sa Kitakaw fɛ yen min ye kibaruya kɔni an y'o sɔrɔ sa ko dugutigi n'o ye Magajanbugukaw ka dugutigi ye Bakari n'u b'a wele ko Tataba ala ale ka kalifa minɛ ala Bamakɔ yan yɛrɛ maa ko fɔlen